Eya TV filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan fɛn fɛn sɔgɔlen bɛ an na ka kɛɲɛ ni sanga in ye an b'a fɔ k'aw bisimila an ka bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na kunnafoni dantigɛla sibiridon janvier kalo tile 10 san 2026 sigidor tako 6nan ɲɛbila baaraw kɛra Kayi Carrefour des Jeunes kɔnɔna na ko in ɲɛnabɔba Mohamed Keita Pasi ale ye baara in kumabaw yira kunnafonidilaw ani maa minnu tun bɛ a kɛnɛ kan. Karidon janvier kalo tile 11 san 2026 Kayi marabolo finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔba Tapa Wiri Demba Jalo a ye ɲɔgɔn ye ni hakilina falen kɛ ni telimani bolilaw ka jɛkulu ye Kayi Legal Segu. Ɲɔgɔn ye tun bɛ bolila siraba sariyaw batoli ani ka maaw kisi sirabankana gɛrɛgɛrɛw ma. Seko ni dɔnko nasiraw fɛ karidon janvier kalo tile 11 san 2026 jɛkulu min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma association de l'amicale des kakɔlɔ olu ye seko ni dɔnko ɲɛnajɛba dɔ labɛn Bafulabe. Ɲɛnajɛ in laɲini tun ye walasa ka kakɔlɔw ka seko ni dɔnko don ba la ani ka bɛn ni keleya sabati u ni jɛwanbew ni ɲɔgɔn cɛ. Kunnafoni kuncɛla ka kɛɲɛ ni Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tako 4nan baaraw ye karidon janvier kalo tile 11 san 2026 sajolakaw ye lajɛ dɔ kɛ min kɔnɔ u tun bɛ ka nin don kofɔlen in labɛnw sabati. Hakilina jiginna ni don kofɔlen in kan ka ɲɛnamaya Mali fantan ni 4 bɛɛ lajɛlen na arabadon janvier kalo tile 14 san 2026. Ni kunnafoni damadɔ de bɛ dansigi kɛ an ka bi don kibaru la minnu kamanina kunnafonidiso ɲɛmayaso fɛ aw ni ce aw ka ɲɛmadalu la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.